sera min ma an b'o yɔrɔ f'a ɲɛna san kɛmɛ ni mugan kuma b'i bolo fɛn min kɛra terrain kan armée ka premier succès kɔfɛ an b'a ye k'a fɔ ligne défensive min bɛ terroriste bolo ani seman bolo an y'o wuli bi an y'a wuli cogo di mun de bɛ nin kɔfɛ an bɛ position jumɛn na an bɛna an da don a la ka ɲɛfɔ. K'a wala voilà monsieur bi bɛ tableau la. ok d'accord donc an y'a fɔ ye bi fɛn min ye 14h wagati ye an y'a ye k'a fɔ armée Mali a ka résidence sɔrɔ après 2 jours de marche d'infanterie armée ye taama ye ka don Kidali kɔnɔna la a tɛmɛna dugu fɔlɔ min na n'o bɛ f'o ma ko Adal donc n'o ye o yɛrɛ ye dugu ye ale de ye dugu laban yanni ka don Kidali kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ o de dugu kɔfɛ à 5 mètres armée ka première résidence sɔrɔla yen de fɛ groupe terroriste ale ni seman n'a nɔfɛmɔgɔ a n'a supplétif u kun dagalen bɛ o yɔrɔ la des tireurs embusqués u ye embuscade dayɛlɛ u ye dɛmɛ bɔ min pick-up bɔra Libye jɔn ka yamaruya kɔnɔ Maroc n'o o ye Sahara occidental ye Algérie appui d'u ma donc a kɛ n'a fɔ Yad ale ni seman u y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma parce que u b'a dɔn k'a fɔ bɔda foyi tɛ yen foyi t'u bolo u y'o résidence fɔlɔ de lancer armée ɲɛ bi mais i bɛna k'a fɔ fɛn min ye baara kɛ yen kosɛbɛ an b'a fɔ o ma ko BM 21 Wuranga ale de i to yɔrɔ jan fɛ ale ye BM 21 Wuranga ale ye arme min i b'a k'a fɔ fɛn min ye arme d'assaut de don a bɛ gosili kɛ yɔrɔ jan de fɛ donc ale ye gosili kɛ ka mobile ninnu neutraliser ale kelen k'o neutraliser tuma min na an ka avion dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko Sukhoi flingueur ale de nana ka na sɔrɔ ka na arrosage kɛ sisan mobile 32 k'a bɛɛ détruit ça a été un combat de 45 minutes à peu près 1 heure de temps a ma tɛmɛ o kan fɛn min ye Yad Agali yɛrɛ dɔgɔkɛ fa kelen ba kelen o tora la n'o ye Agali Ag Al Mahmoud ale yɛrɛ tora la t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ photo bɛ technicien bolo a bɛ se k'o présenter ale de kɛra maa fɔlɔ ye parce que ale de tun bɛ ka troupe commander donc n'an bɔr'o la an bɛna k'a fɔ fɛn min ye Kidali aéroport yɛrɛ ye aéroport yɛrɛ kɔnɔna la élément fɔlɔ minnu bɛ yen n'o o ye an ka cɛdenw ye o force spéciale filanan minnu n'olu fana jiginna olu ka baara tɛ foyi ye olu ka baara ye mission de couloir de olu yɛrɛ fana ni bureau rouge fana tɛ kelen n'o ye 33e régiment ye olu n'o tɛ kelen n'an bɛ se k'o jigiyɔrɔ fana yira k'o ye olu jiginna cogo min na an ɲɛ t'u la olu cɛw de jigintɔ filɛ nin ye ka jigin Mali drapeau Mali para de don Mali para de don donc u bɛ ka jigin Sibugu na sa o de ye nin zone ye nin zone mun filɛ nin a bɛna ye k'a fɔ nin yɔrɔ in de ye point delta ye nin de bɛ ani o kuma na fɛn min ye kɛ Algérie frontière parce que n'u ma yan minɛ 120 i ɲɛ b'a la k'a fɔ Algérie bɛ se ka appui di terroriste ma kɔfɛla in donc u ye nin zone in de minɛ i ma commando parachute jigintɔ ye i ma an ka force spéciale jigintɔ ye olu de jiginna ka nin kɔfɛla in bɛɛ minɛ san donc bi an bɛ se k'a fɔ fɛn min ye Kidali ni Algérie cɛ an ka cɛdenw ye yen minɛ ka ban an ka sani dugu o minɛnen b'an bolo jɔn de ye baara jumɛn bɛ ka kɛ parce que mɔgɔ caman ka ɲininkali kɛ armée bɛ position jumɛn na sisan on est à peu près à 15 km o 15 km kɔnɔna la fɛn min ye terroriste gosilen kɔfɛ k'u da u nana ka na champ de mine de don Kidali yɛrɛ don da yɔrɔ la ni faraba bɛ yɔrɔ min na n'i bɛ don yen adresse kɔnɔna la donc i bɛ yɔrɔ min na donc an bɛna k'a fɔ u ye champ de mine de don yen ka mine caman de don o yɔrɔ kɔfɛlen kɔnɔna la an ka arme fɔlɔ ye baara kɛ yen an b'a fɔ o ma ko plateforme ale ye orobo de ye orobo démineur de don 120 ale de filɛ nin an ɲɛ b'a la nin y'a ka turelle fɔlɔ ye filanan mun bɛ yen nin na nin y'a ka reconnaissance ye sabanan mun bɛ yen nin ye missile nin y'a ka reconnaissance de a bɛ reconnaissance kɛ nin de ye donc i ɲɛ b'a la tan cogo min na nin ye orobo mun filɛ nin ye nin de avancera ka na position avancée la nin de bɛ ka bi ale de bɛ ka position caman détruit missile de b'a la a bɛ téléguidé maa min b'a commande kɛ o b'ale i bila a bila ɲɛ bɛ ni 10 km de c'est que mɔgɔ tɛ don nin kɔnɔ mɔgɔ tɛ don ale kɔnɔ i b'a téléguidé u b'ale de wele ko soldat polyvalent c'est pour cela ni Kidali ville minɛli kɛra démonstration ba de armée Mali bolo a kɛra partage d'expérience de a kɛra i b'a fɔ ko an bɛ armée kura min ɲini ni kura bɛ ka don a la a kɛra o de donc cɛw ye gosili kɛ tuma min na à 12 km de Kidali minnu de bɛ Kidali donda la ni de bɛ ka mine ninnu bɔ mais n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ i bɛna k'a fɔ lanceur de roquette fana b'a la tugun o portée bɛ taa jusqu'à à peu près 55 km la donc a bɛ k'i to yan au même moment vers le côté sud a bɛ ka terroriste ka position fana bombarder ni orobo in de fɔlɔ donna ale de bɛ ka don sisan ka taa déminage baden kɛ n'i ye nin orobo in lajɛ u b'ale de wele ko plateforme mais bubu déminage fɔ mɔgɔw ye parce que déminage tɛ dɔwɛrɛ foyi ye u kɛlen bɛ ka mine minnu b'u bolo ka don minnu de don yɔrɔ dugumafɛnw parce que an bɛna ye k'a fɔ an ni fɛn min ye terroriste ɲɛmɔgɔ baw yɛrɛ u dogolen don yɔrɔ min na o tɔ man jan mais maintenant n'o bɔra yen an b'a fɔ orobo dɔ ma ko Uran 6 an bɛ n'o fana yira o la ale de filɛ nin ye Uran 6 ale de bɛ fo Kidali yɛrɛ kɔnɔna la bi ale de sera ka terroriste dogo caman yira i b'a k'a fɔ fɛn min Yad Agali ka taa bila o kuma Al Busine Al Bassad la ka taa bila
olu Mahamudu Albarka fana la olu dogolen do yɔrɔ mun na ni ne bɛ ka don yen mais bubu wura sisi mɔgɔ bɛ nin kɔnɔ wa mɔgɔ tɛ nin mɔgɔ si tɛ nin si kɔnɔ nin fana bɛ ka téléguidé nin bɛɛ bɛ ka téléguidé de ni ale yɛrɛ giriya gansan ça fait 500 km 500 kg a giriya gansan ça fait moins de o tɛ demi-tonne ye o ye demi-tonne ye mais ale tɛ se ka yɛlɛ fɛn janjanw sanfɛ donc ale ka baara tɛ dɔwɛrɛ foyi ye contre la guérilla urbaine n'i bɛ nin orobo ninnu na ninnu de bɛ kɛlɛ kɔnɔna la nin waati kofɔlen nin kɔnɔna mais n'i ye nin jateminɛ k'a lajɛ sisan nin orobo in ale de avancé len don kosɛbɛ position na ni ne bɛ ka force spéciale ale bɛ ka olu repérer baara kofɔlen bɛɛ la mais a ka avantage ye mun ye a b'i battu contre la guérilla que so dɔ de bɛ yen il y a 4 bâtiments abandonnés u kɛlen ka taa marifaw ni fɛnw dogo yɔrɔ min kɔnɔna la donc u b'u dɔ de kɔnɔna la snipers dalen bɛ ni armée donna u bɛ assaut lancer parce que hali bi mais olu sigilen don ko surasiw bɛ na mais surasiw tɛ ka na orobo de bɛ ka na donc maintenant orobo de nana o de kɛra kɛra jigilatigɛ donc mɔgɔ bɛ se k'a fɔ bi RFI yɛrɛ jigila misɛnyara o de la parce que olu ye min don sira min fɛ ka fɔ ko armée bɛ ka nalen armée orobo de bila ka na donc fɛn fɛn à peu près à 500 000 ça veut dire 100 000 500 et quelques mille orobo sera k'o de bɔ o t'a bannen tugun orobo ninnu avancera tugun ka du fouille maison par maison donc amadou culture de tun bɛ yen c'est ça que o kɛlen bɛ ka buguda de kɛ mais o buguda ninnu kɔnɔ obiw de b'a kɔnɔ marifaw de dogolen don a kɔnɔna la donc ni orobo ninnu de bɛ ka kɛ sababu ye bi ni a bɛ fɔ nin ma ko oran 6 ale yɛrɛ ka marche ça fait 4 km à l'heure a ka suma a tɛ se ka boli kosɛbɛ ça fait 4 km à l'heure mais a ka girin ça fait 500 kilos c'est que mɔgɔ min bɛ k'a téléguidé n'a bɔr'o la i tɛ se ka bɔ a ka sira la mɔgɔ min bɛ k'a téléguidé n'a bɔr'o la sira fɛ mais i bɛna k'a fɔ a ka avantage ye mun ye fɛn min ye arme métrage min b'a kɛ la o ye Kalachnikov de ye fɛn min ye AK-47 fila o de b'a kɛrɛ la mais n'i gɛrɛ la a b'i tiɲɛ donc n'i gɛrɛ la a bɛ se ka tir kɛ a bɛ combat k'a yɛrɛ ma wa foyi t'a sɔrɔ fɛnɛ ale vidéo bɛ a ka guideur de bolo n'o ye malati bɛ maa min bolo mais ale n'o cɛ a bɛ se ka 10 km don a n'o cɛ ça veut dire i bɛ se k'ale télécommander jusqu'à 10 km de long donc ale de fɛnɛ filɛ nin ye ale de bɛ ka force spéciale minnu n'u jiginnen la baara la ni ne b'olu ɲɛma ka baara kɛ bi donc mɔgɔ bɛ se k'a fɔ bi Kidali opération bɛ kɛ succès 100% mun na barisabula fɛn min ye an ka orobow de bɛ ka repérage bɛɛ kɛ population protégée don i n'a fɔ faama y'a fɔ cogo jumɛn k'a fɔ a y'a hakili kɛ kelen ye fo tɛ population sɔrɔ terroristes dogolen don yɔrɔ o yɔrɔ u dabali bann'o de la ko Mali b'u ye cogo di kamanagan y'u sɔrɔ kabini kunun u ye réseau tigɛ Malitel ani Orange u y'o tigɛ a fɔlɔfɔlɔ min ye ko kɔnɔmɔgɔw de bɛ ka image bɔ k'a di filanan ye mun ye Kidalika minnu balima bɛ Bamakɔ yan olu bɛɛ la ka information sɔrɔ u yɛrɛ bolo k'olu de ka information di alors que c'est pas ça voilà des appareils qui ont rétabli la communication o bɛ ɲinɛ ko caméra de fana bɛ appareil ninnu na voilà donc n'i ye nin jateminɛ sisan ka nin lajɛ a bɛ fɔ nin ma radar TN 539 SI ni ale bɛ munumunu à chaque 1 minute a bɛ turu munumunu ko 3 de kɛ ale ka champ de vision ça fait 8000 km à l'heure a bɛ min ye yɔrɔ kelen a bɛ min ye fɛn min bɛ boli n'a ka teli fɛn min ka teli n'a bɛ boli ni 8000 km à l'heure ye ale b'o de détecter mais n'a y'o détecter a bɛ tila k'o tila en 8 catégories n'a ye fɛn min ye nin ye missile ye nin ye bombe ye nin ye avion ye nin ye bunahadamaden ye nin ye char ye a bɛ se ka 1000 objets détecter ɲɔgɔn fɛ mais a bɛ 1000 objets in tila en 8 catégories donc e de b'a lajɛ a kan ka min gosi i mago bɛ min na i b'o ta ale appareil a ka avantage ye mun ye ale bɛ don migi de la se ka don hélico la parce que hélico ka suma hélico ye 700 km à l'heure ye mais migi ninnu bɛ se jusqu'à 1500 km à l'heure jusqu'à 2000 km donc ale ka teli hélico ma n'i y'a don hélico la dɔrɔn a tɛ se ka yeli kɛ mais a ka champ d'action o de ye 250 kg largeur o ye longueur ça fait 8500 km mais maintenant a ka altitude ça fait 420 kilos n'an b'a fɔ o ma à peu près 4500 pieds d'altitude donc o y'a janya ye ale de bɛ ka brouillage bɛɛ kɛ sisan ka télécommunication bɛɛ tigɛ télécommunication ma an sagoya de la sisan parce que u y'a tigɛ k'u b'a établi ni 3A ye 3 tɛ dɔwɛrɛ ye o ye appel téléphone satellitaire de ye u bɛ weleli kɛ sankolo la ni min ye ni ne bɛ ka o bɛɛ tigɛ u bolo donc u bɛ yɔrɔ min na ko bi l'armée malienne a pu désorganiser la position des terroristes sur le terrain u fɛn bɛɛ bɛ terrain sanfɛ sisan nin radar nin de kelen bɛ ka communication bɛɛ brouiller an bɛ don min na ko sisan fɛn min ka nɔgɔn position dɔw bɛ yen n'o ye denmisɛnninw ye olu ye arme bila u ka position caman bɛ yen olu ye marifa bila déjà parce que connexion t'u ni ɲɔgɔn cɛ bilen dɔw tubira connexion t'u ni ɲɔgɔn cɛ bilen mɔgɔw yɛrɛ kɛra depuis armée ye gosili kɛ bi mɔgɔw yɛrɛ kɛra donc denmisɛnninw de don u bɛ kasi marifa b'u bolo u bɛ ka kuli c'est des enfants âgés de 15 ans 16 ans 18 ans u bɛ kuli u b'u fa tɔgɔ fɔ u b'u ba tɔgɔ fɔ u bɛ boli armée yɛrɛ b'u minɛ ni marifa ye ka marifa arme b'u bolo k'u protéger ka na n'u ye denmisɛnnin fitininw de don mais kumaba ninnu ni ala n'a kira sɔnna ma mɔgɔ bɛ se k'a fɔ bi olu ka ko bɛ nɔgɔya yanni ka dugu jɛ mais pour que opération intensifiera dɔ fara opération fanga ka mun na parce que armée tun bɛ fɛ ka yɔrɔ minɛ ka ban bila don min ɲɛ
armée ye dɔ fara kan don min kun fɔra ko drapeau bɛ turu armée bɛ ka opération accélérée parce que an y'a k'a fɔ Algérie ani Maroc olu ye appui olu b'a commencer ka appui. O y'a se ka mɔgɔ dɔ ninnu dɛmɛ. O b'a se ka mɔgɔ dɔ ninnu dɛmɛ. Donc armée tun bɛ fɛ ka don cogo min na a bɛ accélérer o ye diyagoya ye. Donc mɔgɔ bɛ se k'a fɔ an bɛ don min na ko bi yɔrɔ contrôle b'an bolo à 100%. U ka base résidence kelen tun b'u bolo u ka fɛn min ye arsenal kelen tun b'u bolo n'an y'o de bɛɛ de détruire mais maintenant marifaw de dogo olu yɔrɔw la minnu ni robot b'a la k'olu yɔrɔw détecter k'a ɲɛfin donc mɔgɔ bɛ se k'a fɔ 120 an bɛ don min na ko bi Kidal kɔnɔna baara bɛ kɛ ni robot de ye robot de démineurs de bɛ yen dɔw b'a fɔ o ma ko soldat polyvalent parce que robot minnu don u bɛ tir kɛ u bɛ ko caman kɛ non seulement u bɛ surveillance kɛ u bɛ renseignement di u bɛ mine dun u bɛ mine fana bɔ tun donc pour le moment il y a plus de 1000 et quelques mines a ye min désamorcé ka bɔ donc an bɛ yɔrɔ min na ko bi mɔgɔw bɛ ka don dɔɔni dɔɔni procédure bɛ ka don dɔɔni tɔ kɔni bɛ yɔrɔ min na mɔgɔ t'a dɔn ni chef bɛ sɔn ka marifa bila. mais Boubou i b'a kalama ko depuis Poutine fɔ wulu min bɛ yen n'a y'a essayé ka kabako d'u kan u kamana ganna quoi u ye sogo dɔw ɲini ka pɔsɔni k'o la k'o fili parce que u bɔra mun kalama bi u ye oromo ye bi mun y'a kɛ wulu ma se ka don na n'o ye unité cynophile mɔgɔw ye parce que an y'a ye k'a fɔ bi Kidali bɛ ka don yɔrɔ min na mine dɔ b'u bolo mine mun n'an b'a fɔ ma ko o kumana mine antithermobarique ale mine caoutchouc de b'a kunkolo la donc mine min wulu b'i nu de ka fɛn sama bon n'i ye kunkolo fermer tɔgɔ façon na wulu ta kasa ye wulu nun ta ye même nin démineur min filɛ nin ye robot démineur nin fana kɔfɛ tugun ni robot in ka reconnaissance kɔfɛ tugun i ɲɛ t'a la reconnaissance dɔ b'a kɔfɛ a bobarankan kɔfɛ nin bɛ tila tugun n'a tɛmɛna fɛn fɛn na n'a ɲɛ pan n'o kunna nin bɛ tila k'o fana jateminɛ k'o lajɛ détecteur donc a bɛ se ka kɛ ɲɛfɛla in bɛ pan yɔrɔ dɔ kunna donc nin fana bɛ tila k'a lajɛ tugun n'a panna kunna c'est pour cela nin bɛ lajɛ kɛ jusqu'à 85% nin bɛ lajɛ kɛ jusqu'à 4% donc mɔgɔ bɛ se k'a fɔ nin ye section kura de ye Mali armée kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko section blindée de déminage a bɛ génie militaire ka bolo de kan an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi voilà un peu. bon maintenant n'aw yɛrɛ tulo bɛ nin kuma la n'aw ɲɛ b'a la an ye mɔgɔ minnu gɛn ka bɔ an ka jamana la u ka kunnafoni diko juguya la o système kelen de la o fana tun bɛ émission yira an na o système kelen de la o tun bɛ kumaw fɔ BMD Media ka fara a ka partenaire tɔw kan an fana y'o système de daminɛ mais kuma min bɛ yen dɔrɔn k'a fɔ ko kɛlɛ ma ban kɛlɛ selen soforoko la Moriba Yasa jɔli ou bien o dɔnni a nafa ka dɔgɔ an bɛ mun de kɛ sisan ni Ala sɔnna dimanche le 12 novembre 2023 16h nin baara in tɔ bɛ laban cogo min na ani nin baara in tɔ kan ka laban cogo min na janfa minnu bɛ yen n'o kun donna nin baara in kɔnɔ ko ka baara in tiɲɛ an bɛna t'o de ko démasquer an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ brousse de travail la parce que fɛn wɛrɛ bɛ yen an bɛna taa Kidali bɛɛ welelen don ani mouvement association mouvement bɛɛ de welelen don an ka ɲɔgɔn sɔrɔ brousse de travail fɛ i y'a fɔ cogo min na 16h k'a fɔ association minnu tulo bɛ an na sanfɛ e ka welekan fɛ bɛɛ ka na d'a ma tugu mɔgɔ si ɲɛ parce que an y'a ye nin avancé min filɛ nin ye RFI bɛ ka taa nin kɛ ONU kalalen don ka mɔgɔ bila ka taa k'a fɔ k'u taa armée Mali ka avancé la. mais Boubou n bɛna kuma kelen fɔ dɔrɔn ka bɛɛ lajɛlen lafiya nin kuma in kɔrɔ o ye kuma jumɛn ye don min na MINUSMA bɔra Kidali kan kɔnɔ fɛn dɔ kɛra an b'a fɔ ye dɔrɔn a b'aw réfléchir a b'a tiɲɛ ye u ko civil ka don ka taa li ta ko dɔw ka taa makilan ta ko dɔw ka taa frigo ta ko dɔw ka taa samara ta ko dɔw ka taa tabali ta u y'o fɔ civil ye u ko janfa ci ninnu ma n'olu ye jihadistes ye n'olu ye terroristes ye n'olu ye sema mɔgɔw ye k'olu ka taa kɔfɛla ninnu na conteneur ninnu kɔfɛ k'olu ka armes dalen bɛ k'u ka t'olu ta Mali sɔrɔdasiw y'a bɛɛ ye u bɔra a bɛɛ kalama wagati min na terroristes donna ka taa arme ta o wagati kelen kɔnɔ civil donna u bɛ ka taa frigo ta sɔrɔdasiw ko non k'u t'u bɔ o kuma k'u b'u to yen mais o kɔfɛ o tile fila dɔrɔn an bɔra mun kalama an ɲɛ b'a la blindé o bɛ sema bolo blindé o bɛ terroristes bolo an ka sɔrɔdasi minnu bɛ san ni dugu cɛ drone ye kabako min da o ka Boubou ne bɛ fɛ i k'o yɔrɔ de fɔ an ka kuma jɔ. non bon comme cɛ Boubou an bɛ ɲininka parce que mɔgɔw kumana gɔnnen don a ko la an bɛ ka kunnafoni dɔ sɔrɔ ka bɔ n'o ye télé minnu bɛ kɔfɛ n'o ye tubabuw ka télé ye k'a fɔ ko Mali n'a ka nin force ba in bɛɛ ko n'a ka partenaires bɛɛ k'u ma se ka don Kidali ko force ba Mali ka force ma se ka mɔgɔ ninnu ka terroristes ninnu ka force offenser pour que ka se ka a filɛ ko armée bɛ yɔrɔ min na k'u ma se ka kɛ i bɛ mun de sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔ ɲɛna pour que ka mɔgɔw percer olu ye piège de ye parce que n'u ye nin kuma fɔ sisan aw bɛ don Kidali doncogo jugu la n'aw donna Kidali la aw yɛrɛ b'aw yɛrɛ ka population faga l'armée malienne a deux missions a ka mission fɔlɔ ye min ye ka population civile protéger a ka mission filanan ye min ye ka Kidali récupérer mais maintenant ninnu filɛ bolo ma ko bi u bolo banna u kala n'u ka civiliw faga k'u su don k'a fɔ ko armée de y'u faga donc n'a y'a ta u ka kunnafoni fɛ u ye position perdre cogo min na n'aw donna doncogo jugu la ko échange de tir kɛra main à main population civile cɛla u bɛ mɔgɔw faga k'a turu ka da an kun n'i ye jateminɛ kɛ kunna sini drone ye gosili minnu kɛ u tila ka taa su dɔw yira ko armée ka su y'o ye armée y'a yira k'a fɔ ale ye gosili mun kɛ ça fait 0,5 fɛn diamètre
à 0. Kalo saba su ni 3 semaines. Aye mɔgɔ minnu gosi a si tɛ tɛmɛ 0,5 diamètre kan. A diamètre tɛ tɛmɛ 5 grammes, qui m'excuse. N'i y'a jateminɛ kɛ a ye fɛn fɛn gosi a bɛɛ yɛlɛnna k'a bɛɛ kɛ fitinin. Bon alors que su minnu dalen bɛ yen balle nɔ de b'u la. Donc i bɛna ye k'a fɔ u ye galon min ta ka da armée la galon démentira. Mais n'an m'aw farati échange de tir la contre-attaque direct la u bɛ taa civiliw de faga k'a turu ta ka da an kun. O de y'a kɛ média ninnu bɛ nin kɛ k'aw la inciter ka don. N'aw donna u filɛ yɔrɔ min na sisan ils sont prêts ka civiliw de faga k'a fɔ ko carnage kɛra ko exécution sommaire kɛra ko ONU kana o sego. An bɛ yɔrɔ min na ko bi u ka position kelen min kun b'u bolo i yɛrɛ y'a mɛn communiqué la bi an bɛ se k'a fɔ o détruit la foyi tɛ armée ni donni cɛ mais orobo ninnu don tɛ dɔrɔn fu ye c'est encore k'u ka position lajɛ k'u ka position détecter k'a lajɛ u ka position lajɛ pour que u kana se ka civil fana faga parce que du dɔw bɛ yen olu kun kɛlen bɛ ka drapeau ba de fara ɲɔgɔn k'u bɛ armée kunbɛn donc u ka to don dukɔnɔmɔgɔw de kan u bɛ sukari de k'olu faga parce que u ye armée soutenir donc an n'u ka baara ye ka jamanadenw kɔlɔsi de mɔgɔw k'o yɔrɔ bil'u kun na k'a fɔ kidalikaw kɛlen bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a yɛrɛ y'a ye tribu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko u ni Mali bɛ ɲɔgɔn bolo olu ye maliyɛnw de ye à 100%. olu fana ka famille de bɛ yen u ka duw de bɛ yen u ka fɛn bɛɛ bɛ yen u kan ka protéger comme il faut donc aw kana aw ta yɛrɛ f'i ka o kuma ninnu fɛ anw bɛ taa an sago de la anw tɛ taa olu ye an tɛ kidali minɛ olu ye an tɛ jamanadenw protéger olu ye. An bɛ se k'an sɛgɛn la sani dugu ka jɛ ko dɔ bɛ kɛ kɔni. Ko dɔ kɛra ka ban an bɛ yɔrɔ min na ko sisan tɛna kunnafoni bɛɛ de fɔ aw ye sinon maa bɛ se k'a fɔ côté belebele kelen bɛ yen o minɛlen don déjà parce que n y'a f'i ye force sociale jiginna para la sisan e yɛrɛ y'a ye donc olu ye bɔgɔranfan minɛ an bɛ yɔrɔ min na ko sisan armée mago bɛ ka force nuisible ninnu de neutraliser mɔgɔ jugu minnu bɛ k'u neutraliser mais u bɛ se ka sa abada u kɛlen don ka population civile ta k'olu faga u yɛrɛ nɔfɛ an ka laɲini t'o ye donc o de y'a kɛ baara in bɛ kɛ ni hakili ye n'i y'i ta média fɛ RFI ni fɛn fɛ olu ka laɲini tɛ foyi ye an ka don u bɛ sɔrɔ human rights bila ka taa plainte ka an kan sinon mɔgɔ bɛ se k'a fɔ yali yɛrɛ baden dɔgɔnin o nin tora a la nin de tun bɛ ka opération diriger kɛlɛ tiɲɛna a bolo nin de tun bɛ opération diriger ni an b'a fɔ nin ma ko Agali Ag Al Mahamoud ni mun filɛ nin bɔra Libi ale taara turupuw nɔfɛ ka na n'a ye ale de ye Maroc ye BJ d'ale de ma 32 BJ d'ale de ma ka don n'a ye ale ni renforts nana ka na voilà c'est un agent de renseignement du service secret algérien ale de filɛ nin ale de nin tora a la kɛlɛ tiɲɛna a bolo ka du lagare il est né le 1976 à Banguero la donc a ye kalan kun fɔlɔw kɛ ka tila ka munumunu Mauritanie ni Libi ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ ale de nin tora la bi ale de tun bɛ ka turupu diriger voilà ok donc merci. K'a bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dimanche le 12 novembre 2023 16h Brousse de Travail la ka nin ko in ka kuma tɔ dala sa an b'a fɔ salamu aleykum.